Kanuba nana e ko fɔ n ye i ka ko ka fɔ fɔ n ye kuranɛ fɔ n ye kuranɛ batoba nana Kadija nana Ala kira diinɛba nana karamɔgɔ nana ko Hayidara kanuba nana o karamɔgɔ nana kuranɛ tigi nana a karamɔgɔ nana Ala kira kanuba nana karamɔgɔ nana ko Mamadu kanuba nana. Jeli cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba a bɛ yafa ma Ala kama ni n donna maa mun gasi a bɛ yafa ma. An yafara. A yafa. O la sa silamɛw aw bɛ ŋaniyaw siri an bɛ fatiya ta ni ka baara daminɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. O la sa silamɛw an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la. آمين An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la Ala k'o k'an ye. آمين Fɔlɔ n'a laban Ala k'a ɲɛ bolo. آمين An ka jamana Ala k'a kisi. آمين An ka jamana Ala k'a lakana. آمين An bɛ dugu min na Ala ka hɛrɛ kɛ yankaw ye. آمين An bɛ kabila min na Ala ka hɛrɛ kɛ yan kabila ye. آمين An bɛ misiri min na Ala k'a jidi. آمين Ala k'a kɔrɔta. آمين Jamana Ala k'a kolo suma. آمين Faama laadiri Ala k'a d'a ma. آمين Wajulikɛla tiɲɛtigiw Ala k'u d'a ma. آمين Den dugaden caman Ala k'a nɔgɔya an ye. آمين Ala kana an kɛ dangaden ye. آمين An ka taabaa silamɛ su Ala ka saya kuma lafiya ye. Ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la. آمين Kira hɔrɔma kama. Aw silamɛ jamakulu kama. Sɔlɔ ala rasul. Sangare O kɔ silamɛw n'an bɔra yen. نعم Su in na an nisɔndiyalen bi aw fɛ yan. An fari foninen bi yan. نعم Ka na Ala ka kɛnɛ ɲɛnamaya a ka dugu la n'o ye Deni ye. tiɲɛ Barawuli mara kɔnɔna na. نعم Segu région kɔnɔna na. An bi fila wɛrɛ la yan. Siga t'a la Ala ka so da n'o ye misiri ye. نعم Su in na an bi yan. A ka garibukɛni a n'a ka kalanden jasilen نعم a tɛ foyi dɔn yɛrɛ. O bɛ aw ɲɛkɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ye. Ayiwa N'o ye Ali Sangare ye. Sangare Ka bɔ Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la. نعم Yanni n ka baara daminɛ n bi layidu dɔ ta a ye. Dɔnnibaa minnu bɛ yan نعم a ye kɛ n seere ye. Ayiwa tulo b'i la Karamɔgɔ minnu bɛ yan mɔgɔ o mɔgɔ ye tomi dɔ kitabu la n'o ye kuranɛ ye. نعم A ye kɛ n seere ye. Ayiwa tulo b'i la Nin ye Ala ka kuranɛ ye. نعم A dafalen don aya 6000 aya 600 aya 60 ani aya 6. Sangare o don Silamɛw kuranɛ filɛ n tɛgɛ kɔnɔ k'a kɔrɔta k'a yira aw la n kalenna Ala bonya na. نعم N kalenna kira bonya na. N kalenna kuranɛ bonya na. Silamɛya tiɲɛ n'an sera o ma n ti maa ɲɛ filɛ o la k'i ye waritigi ye. Ayi. N ti maa ɲɛ filɛ o la k'i ye dɔnnibaa ye. Ayi. N ti maa ɲɛ filɛ o la k'i ye suba ye. Ayi. N ti maa ɲɛ filɛ o la k'i ye morijugu ye. Ayi. Ni mɔgɔ tɛ maa ɲɛ o la k'i ye faama jugu ye. Ayi. N kalenna Ala bonya na n'an sera silamɛya tiɲɛ ma n b'o fɔ Ala jati yɛrɛ kama. Naam. Ni n bɔra aw fɛ yan o don ni n sera aw fɛ yan talahi ni ni kuranɛ cɛ n nan'o kan. Sangare. N'a ko ala ka diinɛ walayi n'a ko moriya ne bɛ n jigin mais n'a ko silamɛya n y'a dɔn kɛlɛko t'o ye. A ye n kɔnɔ denikaw n bɛ silamɛya fɔ a ye su in na n jigi dalen ko ala k'an sɛbɛn ko ala la. Kɛlɛko t'a la koyi kuranɛ a ye 6000 a ye 660 an bɛɛ y'a kalan bɛɛ y'a ci dɔn a bɛ sɔrɔ Barawele sugu la a bɛ sɔrɔ Segu sugu la a bɛ sɔrɔ Tamani yan a bɛ sɔrɔ Kɔnɔbugu yan a bɛ sɔrɔ Fana yan a bɛ sɔrɔ Bamakɔ yan nka a bɛ sɔrɔ Jɔlɛ yan a b'i ka so kɔnɔ yen o kɛlɛ bɛ mini ni fɔ cɛ tɛ koyi fɛn min bannen don k'a ban o ala ko kira ma Mamadu i tɛ dɔwɛrɛ ye cila sira kɔ mais Mamadu tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min na cila sira dama kɔ joli bɛ kɛ ɲɛmaa ye bilen ko Mamadu i tɛ foyi ye ciden kɔ bon Mamadu min tɛ foyi ye ciden kɔ o belebeleba in ne tɛ dɔwɛrɛ ye bilen ne bɛ kɛ mun ye bilen ala ko cogo di alulamaw wala satɔn biya ye aw les connaisseurs vous êtes les représentants des messagers je les prophètes aw de ye kiraw ni nabiɲumanw cɛ ta ba ye dɔnnibaw mais o dɔnnibaw sigira an ɲɛfɛ u balo cogo u y'o de fɔ an ye u ka musow sɔrɔ cogo u y'o fɔ an ye a ka haramuya u dɛsɛra ka kuranɛ haya ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Su in na aw ye garibukɛnin dɔ sɔrɔ a sigilen tɛ bɛrɛ ni ye nka walahi a ye silamɛya dɔn walahi a bɛ silamɛya k'a t'o tomi falen ala ka danfɛn ye foyi nɔfɛ. Voilà. Ni n y'a ɲini ala fɛ ni ala ka tiɲɛ bila danfɛn dɔ kama n y'a ɲini ala fɛ ala ka n ta tiɲɛ yɔrɔ la. N bɛ fɛ a ka nin faamu yɛrɛ n ka baara daminɛ. An ma se aw fɛ yan parti politique ma na n'an ye yan. An ma se aw fɛ yan moriya kama. An ma na aw fɛ yan k'an bɛna ayiwa tɔgɔ ye di a ka bandiw n'a ka sɛriw minɛ ka taa o karamɔgɔ tɛ. Saraka minɛ karamɔgɔ tɛ o tɛ n k'o tɛ. An ma se aw fɛ yan k'an bɛna ayiwa musow dabali ka di cɛw ma walima ka cɛw minɛ non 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 anw nana de ala ka kuranɛ ye min ye an ye min dɔn k'o fɔ ala ka jɔn ye. Anw ma na jagaminɛ na dɛ i ka jaga t'i bolo anw tɛ jagaminɛ karamɔgɔ ye anw tɛgɛ fila b'an bolo sabu anw tɛ fɔre ye Mamadu ko un paresseux ne peut pas être musulman. Fugari ni silamɛ ma si bɔgɔlen na mais denikaw k'a dɔn su in na ɛri kelen de b'an bolo n'o banna an bɛ wajibi bila yen ɛri kelen n'o banna an b'a bila yen dɛ mankɛnɛ koyi n bɛ nin bila mankɛnɛ dɛ dɔgɔtɔrɔw ko ma ko kuma de digilen don fogofogo la ko u bɛ ɲini ka sɔɔni misa amin u ye o arajo bɛɛ kɛ n yɛrɛ ye fogofogo bɛɛ kɛ mansin na k'a bɛɛ bɔ ka yira n na ordonnance min dara ne ma a taara fo 25,000 la furaden 4 mais ko fogofogo ko kuma digilen don a la ko ka kuma kɛ dɔɔni bon n dɛsɛ bɛ k'o kɛ dɔɔni yanni fɛn cɛ sabu a kɛra fɛn ye mais an kɔni ɛri kelen b'aw bolo su in na n'o banna yɔrɔ min na an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o yɔrɔ la nin y'a daminɛtɔ ye layidu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ye nin ye. Silamɛya n y'a dɔn kɛlɛko t'a la n'i ye min fɔ n b'o dalilu d'i ma sabu n y'a dɔn o tɛ kɛlɛko ye sa ni maa min ka cɛkɛ in dibi la ni dugu jɛra a t'i ye wa n'i ko i kunkolo ganalen don fugula bɔra an k'a ye kɛ laysa al-fata man yaqulha innama al-fakura wal-fata man yaqulha naza. L'homme n'est ni son père ni sa mère mais l'homme n'est que soi-même. Ko cɛ tɛ kuma cɛ bɛ kɛnɛ kan n'a fa ye cɛ t'a fɔ cɛw ɲɛna ko ale ba ko cɛ t'a fɔ cɛw ɲɛna ko ale terikɛ ni cɛ bɛ kuma na cɛ bɛ kuma n'a yɛrɛ ye ayiwa denikaw a ka garibukɛnin filɛ ne n ko ne n ye silamɛya dɔn n ko ye Aliyu n ko n ye silamɛya ɲɛdɔn n bɛ silamɛya kan wa n bɛna silamɛya ɲɛ yira aw la k'a sɔrɔ a kun b'a kan yan ka kɔrɔ n'a ka karamɔgɔw kun y'a nɛgɛ ni nkalon ye n bɛna a tigɛ u la n'u ye tiɲɛ fɔ a ye n bɛna da u la. N'an ka alimamuw y'a sago fɔ yan k'an nɛgɛ nkalon kan ni sunkurubaya ni ɲɔgɔn faga kan ne bɛna a tigɛ a ka alimamuw la k'u tɛ foyi ka nkalon kɔ n'u ye tiɲɛ fɔ a ye n'o ye kuranɛ mankan ye n bɛna a da u la fo ka diɲɛ wuli a tɛ tigɛ o la bilen. Kɛlɛko tɛ han a y'a enregistré ko yamara ye dɔnnibaa mara de ye mais kuranɛ kuma bannen don koyi n'i ko dɔnni kuranɛ kuma banna kuranɛ ye baara de ye kuranɛ ye baara de ye a haya bɛɛ ɲɛdɔnnen don a jigincogo dɔnna min fɔra la o dɔnna jinɛmɔrɛ tɛ o n ko kɔnɔnifili tɛ an ka ɲɔgɔn ye sugu la o fɛn tɛ kuranɛ ye réunion kɛ o y'i ka musoko de ye an ka réunion kɛ o y'i ka sunkuruko de ye i ka jɛnɛya ko mais ala ka kuranɛ réunion t'a la. Jibrila nana di kira ma kira y'a da sugu kɔnɔ de ka yira bɛɛ la O tuma su in na an y'a dɔn a b'aw fɛ yan misiri bɛ dugu o dugu la i ye silamɛya sɔrɔ yen hali n'a fa dɔ jiginnen don i y'a sɔrɔ o bolo yen bon o tuma ni fa min jiginnen don n'a m'o tilen n'a bɛɛ tilen bɛ n'a m'an sɔn a tɛ to kan sabu ala ko fa tɛ kɛnɛ fa tɛ se kira ko wajuli bɛ mumuni dɛmɛ mumuniya la ka kafiri bɔ kafiriya la nka wajuli tɛ foyi ɲɛ nafiki ye ko cɛw aw ɲini mɛmɛ yan sa aw bɛ se k'a bɛn mɛ yan kafiri ko tɛ ko kafiri ala ko kulu y'a kɛ feere la ko y'aw kafiri o yiriw ko yan o kɔnɔw ko yan o mɔgɔ dɔw de ko yan kafiri tɛ dɔwɛrɛ ye wale ɲuman dɔnbali fitiri wale ala ye nɛɛma min k'i n'i fana o la a bɛ f'e ma ko ye kafiri ye o arabukan de ye kɛ feere na a bamanankan de an b'a fɔ o la ko fitiri wale wale ɲuman dɔnbali masa y'i da sen fila don i kun i ɲɔgɔnna dɔw bɛ ka sin dugu ma u bɔ bara ka fɔ nabaraw mɛ e ka sen fila y'o kɛ ka jɛnɛya ni balaniso kɛ ala ye bolo fila d'i ma e ɲɔgɔnna dɔw bɛ yen u bɛ n'a fɔ yirikuru dumuni bɛ ta ka don da kɔnɔ e bɛ ka bolo fila kɛ ka jɛnɛya ni sɔɔni labɛn a bɛ f'e ma ko e ye kafiri wale ɲuman dɔnbali n b'a fɔ ka yɔrɔnin ɲɛfɔ a ye dɔɔnin ka an ka don an ka baara kɔnɔ su in na an fari fɔnnen bi an fɛ yan an nisɔn ka di yan kosɛbɛ sabu n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ ka nin silamɛ jamakulu ye an ɲɛkɔrɔ an bɛ wasa de mɛ karamɔgɔw ni ne tɛ se ka ɲɔgɔn ye lahara an tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahara bɔda mɛ Mali karamɔgɔ min bɛ Bamakɔ a ka ca karamɔgɔ miliyɔn ye n'i k'u ma ko n'an ka dugu la ko dugu jumɛn don n'i ko Deni u ti na abada sabu olu tɛ olu mago bɛ min na o ti sɔrɔ u fɛ u mago bɛ wari la o ti sɔrɔ u bolo yan u mago bɛ muso la aw yɛrɛw ta kɛ ne k'an labɔ yan u mago bɛ a tɔgɔ ye di balo la kɔngɔ bɛ ɲini k'aw fa yan mɛ aw mago bɛ ala la karamɔgɔ ninnu mago tɛ ala la. N'o tɛ mɛ an bɛ se ka ne ka Bamakɔ nkalontigɛ la e wusula dɔ bɛ mun na n'i ye wusu tile 7 kɛra miliyɔn tigɛ i bɛ miliyɔn tan sɔrɔ mɛ o bɛ kuranɛ kɔnɔ wa mɛ ala ko an ka min kɛ ala ko an ka min to wuli a y'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye kira de balo l'o kan ka sa o ka sa a b'o sara ten n'anw ka karamɔgɔw ta kɛra dɔrɔn bazɛn dɔw k'u da musow kɔrɔ tigitigi ni te min ni boisson min ni saga faga k'anw kɛra mori ye i tɛ ka tɔ joli y'a fɔ ye ko n'i kɛra mori ye ko i kisilen mori ye métier de ani tɔli genge bɛɛ ka kan ani sɛnɛ bɛɛ ka kan mori ye mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ min ye dɔnni dɔ sɔrɔ a kɛra jiri dɔnni ye o i bɛ baara kɛ n'o ye i ye mori ye a kɛra kuranɛ dɔnni ye o i bɛ baara k'a la i ye mori ye a kɛra turabu ye o i ye mori ye n'i ye ɲuman kɛ i ye mori ɲuman ye n'i ye juguman kɛ i ye mori kafiri ye o métier de métier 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 mais ala ma kira foyi ci ni moriya ye mais ala ye kiraw ci ni dilanli de mais an dɛsɛra dilanli la k'a to kɛ moriya ye ne balo cogo ne ti malo cogo fɔ a ye dɛ a y'a ka duw bila musokɔrɔba siyaw bi yan cɛkɔrɔba siyaw bi yan denmisɛnw bi yan bɛɛ bɔra i ka so ko ayiwa ko karamɔgɔkɛ bɔra Bamakɔ k'a bɛna ala ta fɔ an ye o tuma ne ka na n sigi yan wa n ko muso 4 bɛ n bolo 5 bɛ n bolo n ye étage 6 jɔ o tuma ne ka étage jɔ bɛ bonya aw ye an karamɔgɔ yan'an ka kɛ yɛrɛ fɔ fu ye a tɛ ala ka kuranɛ haya fɔ mɔgɔw ye wa ani ne tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahara a bɛ dan yan n'o tɛ ayi n'a kɛra malo b'a la malo b'a la walahi sabu a yɛrɛ janfa n tɛ sɔn ka taa burusi kɔnɔ dugu la n'i ye dugu fɔ dɔrɔn ka goudron bila e ko n ka mobili bɛ cɛ e ka mobili e ye mobili tun bɛ kira bolo wa mɛ e bɛ ka kira ladege i tɛ se ka ɲɛni foyi kɛ ala nɔfɛ e bɛ taa mun fɔ lahara diinɛkaw ayiwa n bɛ fɛ ka min fɔ n'o ye diinɛkaw n bɛ fɛ ka min fɔ a y'a k'a dɔn ko kamalennin min sigilen filɛ an ɲɛkɔrɔ dɛsɛ m'an don ala ko la ayi an ma dɛsɛ ka don ala ko la hali sini n'an ye tilekaba ninnu bɔ ka bila k'an ɲɔsi musow bɛ sɔn c'est-à-dire ala b'a dɔn dɛsɛ m'an don ala danaya ni kira danaya ani maa ɲumanw danaya ni silamɛya danaya o y'an don bon n'o y'an don n'i y'an nɔgɔya an mago t'i la sabu an ma don i kama n'i y'an nɛni an mago t'i la an ma don i kama ni ne ye n fa nɛni kan mɛn walayi ne tɛ n kɔfilɛ ka fɔ k'an tigi ye mais ne de ko n y'a dɔn bon ne ko n y'a dɔn ne y'a fɔ e ye ne fa nɛni ne ko n ko bon n bɛ n ta sara e la ne bɛ mun dɔn n t'a dɔn n t'a dɔn n t'a dɔn mais o tuma lahara ko ye jumɛn ye ko an ka taa ɲɛnabɔ tɛ yan bon ne ko ko lahara ye tiɲɛ ne bɛ k'a ɲɛnabɔ tiɲɛ ne yan ko lahara ko tiɲɛ bilen o tuma an k'a to lahara la an kana fɔ an b'a ɲɛnabɔ yan karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn nɛni na Bamakɔ ye ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn dɔgɔya dɔrɔn a ka haramuya diinɛ ko kuma tɛ yen. Ah muso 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 tigɛw ni nkalontigɛ ni ko datugu dɔrɔn faama jugu dɛmɛni an bɛ nin ta Mali gɛlɛya bannen ma nɔgɔ koyi sabu Mali faama man ɲi Mali karamɔgɔ man ɲi Mali karamɔgɔ 500 o 500 karamɔgɔ ɲuman o la o ye 2 ye bon o tuma mori ninnu a tɔgɔ ye di faama ninnu bɛ sabara bɔ ka bila mori kafiri ninnu ka da la ka don mori bɛ ɲɛsin sɛbɛn ka d'a ma min ka di ye a bɛɛ kɛ foyi tɛ fɛn k'i la o bɛ na an tɔɲɔ sabu ko morikɛ ko fɛn tɛ fɛn k'a la Mali gɛlɛya b'an kan ko dɛ gɛlɛya in tɛ se ka ban abada tant que dɔnnibaa ninnu ma tilen o tilen tɛ ɲɔgɔn faga la ten n'a y'a sɔrɔ bon o tuma dɔw yɛrɛ dugu o dugu i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'a kɛrɛfɛ o ma nɔgɔ dɔw bɛ siran o ɲɛ k'o bɛ maaw faga k'o bɛ ku tigɛ aa n'o bɛ ku tigɛ ayiwa n'a tɛ min dɔn Segu région mɔgɔw Barawele cercle mɔgɔw ayiwa Deni dugulamaw kamalen dɔ na mɛ a ku tɛ se ka tigɛ ni ayi kan'i kɔrɔbɔ ayi a ka dalilutigi a n'a ka a ka dugu dalilutigiw a ka dugu moriw a ka dugu subagajuguw dugu cɛlikɛlaw k'a kɛ Ala kama ni ayi tɔgɔ b'u bolo min bɛ mɔgɔ faga o ka ne tɔgɔ don a la n tɔgɔ ye Aliyu n ba tɔgɔ ye Hawa n fa tɔgɔ ye Daramani n'i mago bɛ tɔgɔ la o fɔ n b'o d'i ma walahi hali n'i sera ka sɛ faga bilen o kɔrɔ ko n ma kalan kan. Aw bɛ se ka to ɲɔgɔn faga la nkalon kan. Segu mana taalen ɲɛfɛ a ma nɔgɔ sabu dɔnni an bɛɛ kuranɛ dɔɔni kala o de y'an ka dugu segin kɔfɛ. An bɛɛ ye dɔɔni kala maa mɔgɔ tɛ maa la bilen maa tɛ siri maa ye bilen bɛɛ kɛra dɔnnibaa ye yɛrɛ fɛ mɛ n'an kun y'a to dɔw ma olu ka k'a ɲɛfɔbaa ye tiɲɛ kan ɲinifɛn bɛ sɔrɔ mɛ an ti e ye dɔɔni dɔn ne ye dɔɔni dɔn ne tɛ tugu e la e yɛrɛ tɛ tugu ne la e bɛ taa ne ka sira ye nin bɛ taa ne ka sira ye nin bɛ taa ne ka sira ye bɛɛ bɛ kɛ balosogo ɲini mɛ a ka hami ala ko ten. Ɔ n'a d'a ma ka nɛgɛwala la k'a bɛ maaw fa n tɔgɔ ye Aliyu ni n sira a ka dugu la dabarijugukɛla bɛɛ n tigɛra bɛɛ la n bɛ si a fɛ su in na hali n tɛ sogo n tɛ hali n tɛ se ka sogo ni suyako kɛra tiɲɛ ye f'a dɔ bɛ aw fɛ yan ni n sira n tigɛra u la paraki ka mɔgɔ faga ni mɔgɔ janfa la wale dunsogo ɲimi na nkalon kan k'aw bɛɛ la ko e de ye silamɛ e ye mun silamɛ ye n m'o fara dɔrɔn e ni maa fala bɛɛ ka kan anw kɔni b'a fɔ subaga maa fala ye kafiri danibɛden hali n'i ba don hali n'i ba don a tɛ bɛn hali sangare mankan don han ni sira n tigɛr'i la subaw aw bɛ se ka to mɔgɔ sogo ɲimi na an tɛ kɔnɔ sogoko tɛ koyi hasiriya min ka du ci o dɔrɔn de don n'anw y'an ka suya kɛ ka dilanni kɛ ɲankuma faransikaw bɛna baara k'an fɛ yan Segukaw n'anw y'an ka moriya dɔnni kɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan ɲankuma amerikaw bɛna baara k'an fɛ yan mɛ an bɛ ɲɔgɔn faga de ka ɲɔgɔn ka forow don ayiwa ka ɲɔgɔn ka baganw nabali an bɛ ɲɔgɔn nabali dabali jugu si bɛɛ la ka forow don i bɛ sɛnɛ kɛ a tɛ sɔn fiyewu n'i tɛ sɔrɔ a la a tɛ falen n'a falen a tɛ laban yɛrɛ ka samara jigin ɲɔgɔn ka nkalon kan a tɛ sabali bon an mɛnna la ala ko cogo di لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العظيم. على قولتوني un message pris parmi vous est venu à vous. Ko ciden dɔ bɔra aw la o nana aw ma. Ali Sangare ye ala ka maamuru dɔ ye ka bɔ adamadenw na ka na adamadenw ma ka na dalilu jɔ dabalijugu kɛlɛ la ka na dalilu jɔ subaga mɔgɔ fagala la ka na dalilu jɔ mɔgɔ min bɛ kɛmɔnɔ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'u fa ka na dalilu jɔ o la para k'i tɛ se ka foyi k'a la. N bɛ si a fɛ yan su in na n bɛ si inshallah rabbi. Sɛmɛni ko ala la dabalijugukɛlaw n ko bɛ si ɔ ni sira a ka tigɛ dabalijugukɛla ninnu bɛɛ la pewu k'u tɛ foyi dɔn ni dugu jɛra k'a sɔrɔ zara a ye dɔw la n b'o layidu d'a ma su in na ne ni n ka kasange b'a ka dugu la yan ni kuranɛ cɛ an bɛ bɔ don min so an ye yafa ɲini musow fɛ an bɛ taa ala ta ye min ye n b'a fɔ n ye min fɔ n'a b'o k'anw kɔfɛ yan ni n sera ala ne fu alijinɛ ye n'a y'o bila an ne tɛ ɲɔgɔn ye dɛ. O tuma an ka fɛn bɛɛ bila o ko ala ta o an sera ka dugu la ko mɔgɔ dɔ bɛ yen ko ka mɔgɔw faga ko ka fɛn dɔ musala kɛ o kama a sɔrɔ kɛlɛ. Abada. Belebele. Tɛmɛ n'a ye. Su in na an bɛ aw fɛ yan denni an nisɔndiyalen bi yan an bɛ fɔlɔ k'an ka foli ɲɛsin an ka dugutigiba ma. Ayiwa. An bɔra an jatigila la an taara fo n'o ye Basidi Jalo ye ka barika da ka waleɲuman dɔn ko Basidi k'a tile. Ayiwa ka dɔ d'a ma. Basidi k'i k'i tile lahara don i bɛ ɲininka i ye dugu mara cogo di. Ayiwa o ma nɔgɔ dɛ. An kɛ ne ka diɲɛ yan an t'an tɛ k'ala ta f'i ɲɛna. A ɲɛfɔ dɛ. Anw de ma ɲɛ filɛ dɛ. Dugu mara cogo. Basidi lahara don i bɛ ɲininka i tɛ siratu tigɛ a bara f'i ka ɲininka i ye dugu in mara cogo di. Ba suye min bɛ kɛ i ye mun fɔ saga suye min bɛ kɛ i ye mun fɔ musotigɛ minnu bɛ i ye mun fɔ ka kɔnɔ dan sigi ɲɔgɔn muso la yan Basidi ye mun fɔ o la. Sabu an bɛɛ ye ta ye an bɛɛ y'i ta ye i ta ye dugu fɛn bɛɛ a kerecɛnw n'a silamɛw n'a silamɛw n'a kafuru n'a mugutadaw i ta y'an bɛɛ ye i ta ye suwaw ye i ta y'an bɛɛ ye n'u ye dan sago an wele ka kanga d'an ɲɛ. I bɛ ɲininka lahara. Ayiwa. I y'an bisimila dugutigi i ni ce n b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye dugu in ala k'a taa ɲɛfɛ ala k'i dɛmɛ a baara la n'o tɛ dugutigiya ma nɔgɔ dɛ i ni dugutigi caman ye jahanama kɔnɔ fɛn na kabakoya mun n'o sera sabu dugutigi min bɛ kisi 100 o 100 a cayalen maa kelen dugutigiya ka gɛlɛn dɛ ayi k'a daminɛ i sigi don fo ka taa se i sa don ma tile kelen o tile kelen tɛmɛna diɲɛ na bi ɲininka bɛɛ la. Ayi ne m'a fɔ an ka faama dɛ ne ko de ala faama masa min ye kabakolo gulon ka dugukolo sanfɛ o ko lahara ko kiri bɛ dugutigiya ko kiri b'a nɔfɛ dugutigi ɲuman ko lahara don k'i b'i bolo kiri k'a kɛ tan kɛ tan k'a firifiri ko hali n kana k'a ye k'a ka jugu ma. N'an bɔra yen an ka alimami n'o ye Amadu ye Amadu Ba an b'a fɔ ka barika da ka waleɲuman dɔn alimami ale ta ka jugu dugutigi ta ye Mali kɔnɔ yan alimami maa 100 o 100 alijinɛden tɛ se ka ye o la o ayi 200 o 200 maa kɛ Mali la yan. Bamadu baara b'i bolo dɛ alimami 200 o 200 kelen de bɛ tɛmɛ. Mali kɔnɔ yan Mali kɔnɔ yan n ko Mali kɔnɔ yan n ka dalilu bi yan 100,000 mori tɛ se ka wuli yɛrɛ. N b'a fɔ sisan kunfinw ye n géré Mali kɔnɔ yan kunfinw a k'a dɔn alimami min bɛ mɔgɔw seli ko kɔrɔti t'a bolo mɔgɔ fagala o ka dɔgɔ. N'a ko ku n'i ko n tigɛ a bɛ ku tigɛ bɛɛ b'a kalama a tila bɛɛ. Ne t'a la e dimi wo jumɛn ye o kɔfɛ dun ala ye mara min fɔ diinɛ maracogo la e k'a kɛ ala kama i ka don an ka alimami ka du kɔnɔ. Ayiwa i da sera a ma. K'u musow filɛ i k'u denw filɛ o tuma aw bi a fɔ an ye k'an k'an musow datugu aw b'a ta dayɛlɛ aw de ala bɛn o kan. Mais nin ci tɛ se ka fɔ. Ɛ ko cɛ ye kɔrɔmatigɛ n b'a ku tigɛ cɛ ye kɔrɔmatigɛ a tɔgɔ Ali. A tɛ ku la yɛrɛ. Belebele. Ayiwa belebele. A tɛ sabali. Ayiwa. Ɲɔgɔn fa la ten alimami dɔ ko alimami dɔ ma ko n ka cɛ. Ko e kɛra alimami sisan ko ɔhɔ aa ko mɛ ko i b'i gɛlɛya ko fɛn dɔ bɛ yen ko f'i k'o ɲini dɛ. Ayiwa. Ne yɛrɛ bolo n k'a bɛna kitabu dɔ de fɔ. Ne ye n da o y'a sɔrɔ ne bɛ sugu la n bɛ ka sanni kɛ. N bɛ tirikoni na a ma ne ko ko ne ye dɔnniba ye. Ne ye biki bɔ n ko n bɛna n da ka kitabu san. Ayiwa kitabu don. Kitabu tɛ dɛ. A ko i b'i gɛlɛya pour que ka alimami bi Mali la ko fɛn fila bɛɛ b'o ɲini ko kɔrɔti ɲuman ko ni mɔgɔ fagala duman. Ayiwa ayiwa. Misiri kɔnɔ. Ɲɔgɔn faga ɲɛkuya nɔfɛ ni alimamiya tɛ o tɛ silamɛya bonda si la bi. Ayi. Seli la walew de bɛ ɲɔgɔn faga la ɲɛkuya nɔfɛ. Wa bɛɛ kun ye a sɛ jɛmani n'a woro jɛmani koyi. Ne de y'a ka alimami ye. Alimami i ka fatiya tacogo man ɲi cɛ tɛ fɛ ka ne de fo n ka ku tigɛ ko foyi tɛ ne ka fatiya man ɲi foyi tɛ ne ka fatiya in na mɛ fatiya bɛ kɔrɔla kɔnɔ o kɛra ko t'o la o an bɛna lajɛ kɛ mɛ nin Nin bɛɛ la alimami laadiriw bɛ yen, a ɲumanw bɛ yen. Mais tellement ala kira y'a dɔn sallallahu alaihi wa sallam k'a ka dɔgɔ, ɲɛmaa tilennen ka dɔgɔ, fo kira ko ko ɲɛmaa laadiri k'o bɛ jɔ lahara don lɔrɔsi suma na. Tellement a ka gɛlɛn. Kana sɔn o de la kira ko Abu Zahiri ma ko kana maa fila seli janko jamakulu. Abu Zahiri ko munna? Kira ko walayi lahara don ko n'i ye alimami tilelen ala bolo tapi la jugement na tabali kunna, e b'a fɛ i kunna k'a ye. A tɔgɔ Seyidina Umaru. An tali fɔlɔ ko n ye nin f'i ye siɲɛ caman. Umaru fatulen kɔfɛ, Khalifa Umaru fatulen, a salen kɔfɛ san 15, Umaru ka kalanden dɔ sugora ka Umaru ye sugo la. O ko Umaru ma k'i bɛ lahara. Umaru ko miya? Ko Umaru ko baasi t'i la. Umaru ko aa, ko baasi tɛ n na, ko nka ne kan bɛ Umaru ma, e y'a Umaru dɔn wa? Ala ko a yafara cɛ min balolen ma dɛ, o ko don. Ko baasi tɛ n na, ko nka bɛ yen dɛ. O fɔra min kɛ, cɛ ko sugo la Umaru ma ko nka ye jumɛn ye? Umaru ko cɛ ma ko kabini ne fatura ko ɲinɛ y'a san 15 ye, ala ka mɛlɛkɛw bɛ kaburu kɔnɔ yan, question kelen u b'u ta ka segin. San 15. O kɛra min kɛ, cɛ ko Umaru ma ko naam. Umaru ko cɛ ma ko mɛlɛkɛw bɛ ka ɲininka de. Ko Umaru ko tuma min kɛra silamɛw ɲɛmaa ye, ko Umaru k'e kun kelen don wa? Umaru laadiri, Umaru cogo ɲumantigi, Umaru min kɛ kisi fɔra Jibirila fɛ a balolen ɲɛna, o ye san 15 kɛ o kiri la kaburu la. Sugo a ka kalanden de sugo la k'a ye. Bon, n'o kɛra Umaru ta ye o, alimami dirajagola don, alimami forodonna don, alimami mafaala don. Ee cɛ asumali koyi, n'a ye nin bɛɛ dɔn a tɛna na a ɲɛ fa ɲagasa la dɛ, ɲagasa la kɔni f'an k'o bɔ a la, o t'a la, a ka haramuya o t'a la. An ka alimami an b'a fɔ a bɛ jɔ yɔrɔ min na, a mago bɛ dugawu la dɛ. Ee silamɛw ɲɛgoya ka gɛlɛn. Aa silamɛya ɲɛgoya ka gɛlɛn. Silamɛya ɲɛgoya ka gɛlɛn dɛ. N balimakɛ, sɔn ka sa kana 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 don o ɲɛgoya la. Boli o ɲɛ, n'u k'i bɛ nin k'a ye, boli fo k'i sɔ tigɛ. Bon, sariyatigi ko ko mɔgɔ min bɛ boli silamɛya ɲɛgoya ɲɛ, k'a y'o gɛn, aw k'o minɛ aw k'a d'o ma. Ko min bɛ boli k'o b'a si dɔn. Hɛrɛ k'a kɛ ni cɛ taara a tɛ ne k'a ye. Ne kɛra ye suru. An b'an ka alimami fo. Hasidi tɛ, a y'an bonya, an taara fo. An y'a bangebaaw fana fo, u y'an bonya, u ye bonya k'an ye. An ka foli bɛ alimami ye k'a dugawu kɛ. A bɛ silamɛw ɲɛkunya min na, ala k'a dɛmɛ a baara la, ala ka koɲɛ nɔgɔya. N'an bɔra yen, an ka wajulikɛlaw, an ko an bɛ karamɔgɔw fo. Janko ala ka diinɛ lasebaaw. U y'an ka sirifikɛ tɔgɔ d'an ma, n'o ye Amadu Hayidara. An b'a fo ani sirifi bɛɛ, ani wajulikɛla bɛɛ nin kɛnɛ in kan. Segu mara kɔnɔ yan, Barawuli mara kɔnɔ yan, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ala ko ala kira ko dɔ fɔ kalanyɔrɔw la, arajow la, misiriw kɔnɔ, wajulikɛ kɛnɛw kan, an ka foli an n'an ka dugawu bɛ ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ fana, an ka alimamiba fana bɛ yan, n'o ye juma alimami ye, Ustaz Amadu Jara. An b'a fɔ ka barika da, ka waleɲuman dɔn. Olu dɔnnibaaw k'u ka sow bila ka na, a bɛ silamɛya bɛɛ de kofɔ, a bɛ silamɛya badenya kofɔ, a bɛ silamɛya kelenya kofɔ, a bɛ silamɛya laadiriya de kofɔ. An bɛ Ustaz fo. N'an bɔra yen, sirifiw ka ɲɛmaa n'o ye an karamɔgɔ Abdulkarim Hayidara, an b'a fo k'a barika da, ka sirifi bɛɛ fo ale kelen tɔgɔ la nin kɛnɛ in kan. O kɔfɛ, an jatigilakaw Bubakari Ba, an b'a fo k'a barika da, k'a waleɲuman dɔn, ani cɛ an bisimila la a ka denbaya kɔnɔna na. An b'an ka musokɔrɔba ɲumanw fo k'u barika da. Nin yɔrɔ in na an ka cɛkɔrɔba minnu y'an ko Ala ka wele la bala du kɔnɔ yan an bɛ dugawu sama u ma. U dalen bɛ yɔrɔ min na sisan u nisɔndiyara n'u ka dudenw ye kɔfɛ bi. Sabu u ka dudenw u denw an'u musow an'u mɔdenw olu de kɛra sababu ye bi garibukɛnin yan sɔrɔ an bɛ ka Ala ta fo yan. An bɛ dugawu kɛ bangebaa minnu fatura ninnu ye. N'an bɔra yen sababu ɲuman min kɛra sababu ye ni ani ne ye ɲɔgɔn ye yan ka bɛn nin sanga in ma o y'an balimakɛ ye n'o ye Jajeba ye an b'a fɔ k'a barikada k'a waleɲuman dɔn. Jajeba ta ka jugu ni aw bɛɛ ta ye. Sabu Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko mɔgɔ o mɔgɔ ye kɛra sababu ɲuman ye ka ko ɲuman dɔ su turu n'i tilala k'a dabila k'a sɔrɔ i ma sa ko Ala mago tɛ jɔ e ka foyi la bi. Wa ni maa y'a dabila i kɔfɛ fo Ala k'o don jahanama kɔnɔ. Bon ni Jajeba kɛra sababu ye ka na n'an ye yan a k'a ɲini Ala fɛ sa fo ka taa bila kaburu la nin kana tigɛ dɛ. Ni nin tigɛra a b'a ɲɛfɔ lahara. Munna i y'a tigɛ? Bon o tuma a ma ban fana n'a sara ayiwa a kɔfɛ n'i ye nali o nali kɛ yan ani mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na yan ni ne ka cikan ye a kɛra n ye n ka kalanden bila ka na o a kɛra sanjana n ye n den bila ka na o a kɛra cogoya o cogoya la a b'o baraji sɔrɔ kaburu la a salen kɔfɛ fɔ lahara. O b'a fɔ min ma ko sarakati jariya sarakati minnu bi kɛ i ye fɔ lahara don o na ɲɔgɔn. An ka foli bɛ Jajeba ye. K'a barika da a bɔra yen a taara an fɛ yen Bamakɔ an balimakɛ n'o ye Abu Sangare o de ye n yira a la ka n ko fɔ a ye a taara ko karamɔgɔ Ali an ye ɲɔgɔn sɔrɔ wajuli kɛnɛ dɔ kan karamɔgɔw ye dakuruɲɛ 2 d'i ma ye o ti sɔn ka dakuruɲɛ 3 di ne ma. Karamɔgɔ caman de tun b'o kɛnɛ kan bafulubaw bɛ yen farikolo walawalalen ko ɲuman o ko ko bɔn ko Ali Sangare ka bɔ Bamakɔ ko miniti 5 aa ne nana ka na n ka foli kɛ o kɛra n ka ɲɔgɔn ye don ye o don a n'a taama ɲɔgɔn bɛɛ ko ko kuma minɛna karamɔgɔkɛ min na nin ye ko kuma kuma ka minɛ nin na o y'a sɔrɔ ne balimakɛ ye ale ko fɔ ne ye ko a terikɛ bɛ yen k'a bɛna ɲini o la ne ko baasi tɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ wajilikɛ kɛnɛ kan n y'a dɔn nin ye n balimakɛ terikɛ ye nka ma kuma ko n balimakɛ ko a bɛna ɲini a la n ko m'o kɔnɔ an ɲinalen a bɔra yen a taara Bamakɔ a taara n sigi a ko n ma ko ne nana n tɛgɛ 2 d'i ma i bɛ diinɛ dɛmɛ min na n bɛ fɛ k'i dɛmɛ a la an ye jɛnjɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ olu bɛɛ kɔfɛ sa an ko n ko fo an nana an ɲɛ da a faw kan a baw kan ayiwa a ka dugumaw kan u k'a dɔn k'u denkɛ Jajeba ni maa dɔ bɛ jɛ la. Dendikaw a k'a dɔn n'a den bɛ taa voyage la walima a den ye taamaden ye a t'a jogo dɔn bilen nka a jogo ye fɛn min ye a den jɛɲɔgɔn min ma n'a ka dugu la o y'a den jogo ye a terikɛ min mana ye n'o ye fɛn min yira a la o y'a den bilama ye. O tuma nin bɛ min yira aw la Jajeba ka taali ka ca dugutaw la ni yansigi ye nka Jajeba yɛrɛ ye min ye bi o de ye nin ye. O tuma su in na an ka foli bɛ Jajeba ye a n'a ka denbaya bɛɛ. O kɔfɛ naba cɛmanw n'a musomanw ma ɲina an ka kaw bɛ yan Kaw Jalo an b'a fɔ hali sini tɛ dɛ n tɛ an bɛ taa dugu dɔw la a mɛ farako bɛ faso de k'an kɔnɔ. O ye ɲini kuma fɔ an taara dugu dɔ la wajuli la wajuli bannen a mɛ nana ni dumuni dɔ ye k'an ka a dun a ye ne ko ne falen don a ko karamɔgɔ bonya kama k'ale bɛ fɛ a bolo ni ne bolo ka don minɛn kɔnɔ. Ayiwa Sangare. N ko N ko ninnu falen don dɛ. E kan ka don. Ne ye n bolo don. Ka a tɔgɔ ye di ka kɔngɔ de kun don. Ka den kelen da k'a dun da kɔnɔ. Kalandenw ni alimami y'a dun fo k'a ban. Kelen min donna da kɔnɔ. N'o jiginna kɔnɔbara la. Kɔnɔbara ko yɛlɛma ye. O yɔrɔ bɛɛ ne ye dɔ tɛgɛ ta n ko kalanden karisa. N ko nin y'a ka karamɔgɔkɛ ka ko bannen bi. Ayiwa. Sira kɔnɔ. N ko fɛnjugu sera n kɔnɔ. Nka n tɛ se ka siya dɛ. N'an sira yan n ko n bɛ sa. Sangare. Ayiwa. A ko e kan'o fɔ n ko ee. N bɛ ka n ka kuma a bɛ ka kɛ komi mɔgɔ bɛ ka fɛngɛ kɛ mobili pneu na cogo min na. Kɔnɔbara bɛ ka funu ka taa ten. Kɔnɔ nana funu ka bonya ala ma tɛmɛ yɛrɛ kelen kan. Kɔnɔbara bɛ ɲini ka ci. Fɛn waati don fɛn waati bɔ. Ne ye boisson san k'o min. Ko ne tɛ girinti. Dugu tila fɛ su tɛ yɛrɛ kuma. Ne ni n ka kalandenw y'an dɛ ka bɔ o dugu kɔnɔ. A gɛlɛyalen. Ka na Bamakɔ sira la ne ye n ka duloki bɛɛ bɔ n na. Ayiwa n bɛ ka wɔsiji sama ka bila. Fifalanigi fila bɛ ka n fifa. O tɛ ka foyi bɔ wɔsiji la. N sera Bamakɔ n ye denbaya sigi n ko bɔn aa a ka cɛ si ma ban dɛ. Nka nin satɔ ye. N ko parce que fɛn min kɛra n kɔnɔ n dɛsɛra k'a bɔ n kɔnɔ nin n salen. N ko n tɛ bɔ nin na dɛ. N ko n kɔni n si ma ban fiyewu nka n bɛna sa. N ye ko bɛɛ kɛ tile saba foyi tɛ don fɛn tɛ bɔ. Kɔnɔbara fununen cogoya t'a la. Ne bɛ nin dugu ma ka Ala wele ka fɛn bɛɛ kɛ. Ne jigi tigɛlen ko masa ma n ko Ala. O ma i mago b'i ka diinɛ fa dɔ karili la wa? Ala e ka karamɔgɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ k'aw ba mɛn Ala ka diinɛ baara la n'u ni ye n'u ka nafolo ye. Kamalen ni min bɛ wuli k'a kɛ n'a juru t'a la a tɛ juru ɲini yɛrɛ. N ko n'i y'o fa sisan ne ɲɔgɔnna labɛnnen b'i bolo wa? N kɔrɔ la n nana don ɲɛgɛn kɔnɔ. N ye fɛn dɔ fara ɲɔgɔn kan. N nana fɔɔnɔ dɔ kɛ k'a to dugu ma. Fɔɔnɔ min tora dugu ma n ye mɔgɔw wele ka na n ka n'a filɛ. A tolen bɛ dugu ma a bɛ ka na tobi komi a bɛ tasuma sanfɛ. I b'a fɔ batiriji. Fɛn in bɔra bi. O y'a sɔrɔ kabi su 2h tuma ni an wulila ka na 4h du matin cɛ de wele. Ko alo ko karamɔgɔ k'an ɲuman sera. Ayiwa a bɛ fɛ ka fɛn lajɛ. Ah ne ko baasi foyi t'an na yan. Bon maintenant a bannen o dugusajɛ kɛnɛya kɛra bi sini ne taara ko. Ayiwa. N taara sɔrɔ a sigi bɛ to dun na. A ko e ko karamɔgɔ de karamɔgɔ de. N ka kɛra cogo di? Ayiwa. An ye ɲɔgɔn fɔ min kɛ. N ko n'a bɛ wajulu la n sen ye. Komi n ko nin sen dɔ nin kun ye moto ye Kucala. N jɔra i fɛ yan ka wajuli kɛ. N ko nin sen n nana. N labɛnnen nana. N bɛ si n bɛ tile. N bɛ si n bɛ tile. Ni min bɛ se ka kɛ i k'o kɛ. K'o ye mun ye n ko an k'a to o cogo la kɔni. N nana se labɛn dafalen bi yan min ka nɔgɔ o kɛ. Mais ne ma jigin cɛ la. Munna kɔfɛ ne ye cɛ de ye a taara baarajugu dɔ kɛ kungo kɔnɔ mɔgɔ dɔ la a ma min ko fo a k'o faga. A ye taara ka kulisi ni duloki bɛɛ bɔ ka bila ka baara dɔ kɛ dɔrɔmɛ 100. Kɛmɛ nɔfɛ. O baara de kɛ kɛra a bolo k'a ɲɛmana bɛɛ kolo bɔ a la. A jigi misɛnyalen de ye an sɔrɔ yen. A sɔrɔla ka pɔsɔni min kɛra n kɔnɔ ka ɲɛ bɛɛ fɔ ko kɛnkɔnɔ dɔ bɛ yen ko mɔndɔla. O mɔndɔla ye k'o y'a dilan spécial ale kɛlɛ kama hali ni diɲɛ bɛɛ don a tɛ foyi kɛ maa wɛrɛ la min tɛ. O y'a sɔrɔ a ɲɛmaa bɛɛ fɔlɔfɔlɔlen don. A y'o baara kɛ dɔrɔmɛ 100. Bon mɔgɔ min bɛ taa baara jugu kɛ k'i bɛ taa mɔgɔ faga dɔrɔmɛ 100. Ka bɔ o yɔrɔ ma a man ka jigin o la. Bon o de ye dugu dɔ alimami ye. Dugu dɔ fana nana an bɛ ko jamana bɛɛ ɲɛna misiri ma bɛn ko salamu aleykum. Bon ko a bɛ yafa n ma ko tile saba ko n bɛna baara dɔ kɛ k'a ni misiri seli tɛ bɛn. Tile saba bannen a nana a ko juguman tɛ ko ni dɔ kun n sera ɲɔgɔn ma musoko la ko mun ka o fa fɔlɔ ko banna ko nana. Allahu akbar baadi a bara jagata. O bɛɛ la mɔgɔw b'o kɔ mɔgɔ tɛ se k'i jigin. Ayi mɔgɔ man ka seli o kɔfɛ bilen. Bon n'o kɛra jamana min diinɛ ɲɛmɔgɔw taabolo ye. Bamakɔ wajulikɛla min kɔnɔ da sigiɲɔgɔn muso la a ma bɔ hakɛ dɔn. Ayi. Karamɔgɔw bɛ na ko an n'a ma wajuli la ka kɔnɔ da jatigɛ muso la. Allahu akbar. Allahu akbar baadi bara jagata. Bara jagata. O diinɛ ko ye bilen. Abada. Jogo tilara mɔgɔw la. Allahu akbar. Sangare. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Amin. Ayiwa an ka foli bɛ k'aw ye vraiment an sɔnna ɲa kaba an nana a bɛ boliboli la an nɔfɛ fɛn kan ka fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a wulila ka taa fo bɛɛ a bɛ n'a yɛrɛ k'a fɔ ale ɲɔgɔnna tɔgɔ minnu bɛ ka wele fan wɛrɛw fɛ olu ka laɲini ye an ka kamalennin fa e ka laɲini kɛra ye an ka bisimila ɔ ka bɔ o yɔrɔ la dusukun ɲuman b'i la bɛɛ y'o dɔn dɛ an ka foli bɛ k'aw ye naba cɛman n'a musoman an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Vraiment an nisɔndiyara jama bɔra cogo min na an nisɔndiyara nin baarakɛ kuma in na burusikɔnɔdugu la ni ɲɔgɔnna jama sɔrɔ man di ala kɔnɔ la a sɔrɔ man di dɛ nin ye jamaba de ye mais ala ka jama yɛrɛ tɛ ni jama jɔra ka bɔ yan fɔ barawuli ala mago t'o la ala mago bɛ cɛ kelen muso kelen min bɛ ale ka kuma faamu o cɛ kelen o muso kelen o de ye ala ka maabaw. Mais ni kuma kɛra ni kuma ma faamu a tɛ fɛn ye bon fɔ n bɛ fɛ a ka min fana faamu bi kɔfɛ an ni ne kɛra kelen ye an ka dugu bɛ jɔ ni kan min ye an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a kan faamu an ka diinɛ bɛ dilan ni kan min ye an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la ni kungo min b'a fɛ yan jajɛba ko t'a la bilen a y'o ci bila n y'a ka dugu maa dɔn nka n bɛ fɛ a ka min bɔ a dusukun na pewu mɔgɔ kana bila i kɔnɔ ko ne ni jajɛba ye baro dɔ kɛ u ka dugu kan ni kuranɛ cɛ n'o kɛ n kɛra ala ka n ta tiɲɛ yɛrɛ bɔ yan. K'a fɔ dugu a nɔnɔ bɛ cogo di dugu mɔnɔ bɛ cogo di dugu forontogo bɛ cogo di dugu suyako bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ ni jajɛba y'a kuma fɔ n y'a ɲini masa fɛ n kana bɔ yan fiyewu ka n ta tiɲɛ nin sigiyɔrɔ la. O ma kɛ mais n bɛ fɛ k'o fɔ mun na i tamakiya ka bɔ a la ko an ma ci kama an ka baara don an y'a dɔn. Mɔgɔ y'i ka baara dɔn sa min kan ka fɔ yɔrɔ min an y'o dɔn k'o fɔ o yɔrɔ la n'an bɔra yen a waati tɔ man jan bilen n ko tɛ baasi ye n'an fɛ dɔɔnin o a fana tɛ pɛrɛn ye dɛ a awuzu bilahi mina sɛtani rajim aa nin y'an natɔ ye sa an ma foyi kɛ fɔlɔ nka ɛri kelen kɔni mana dafa an b'a bila yen an bɛ daga ɲini ala faama fɛ ni ka bɔ sɛtani tɔɔrɔ ma sɛtani man ɲi sɛtani de nana don duw kɔnɔ ka du tiɲɛ ka balimayaw fara ka sinjiyaw fara ka teriyaw fara ka furuɲɔgɔnyaw fara ni muso ni cɛ bɛnna o ye sɛtani se bannen sabu a bɛ den min sɔrɔ o bɛ sɛtani tɔ tigɛ pour que o kana kɛ fo a ka muso de dusu bonya ka kɛ cɛ kan pour que ka fɛrɛ a den la bon balimamuso n'e y'o dɔn sa o tɛ sabali an ka gɛlɛya ban man di dɛ Mali gɛlɛya bɛɛ ye musow de ye koyi a bɛɛ y'an balakaw dɔnkilidalaw artisiw donsongolifɔlaw ayiwa baladonnaw pɛnpɛnidalaw wajulikɛlaw kuranɛtigiw moriw ntalidalaw ziiridalaw bɛɛ ko ni muso ɲɛna ko den bɛ ɲɛ ɔ n'a ye den ma ɲɛ dun den tɛ ka ɲɛ bilen a bɛɛ ɲɛ b'a la kunkolo kɛn bɛ komi kɔnɔni ten de kunkolo i b'a fɔ a ma bɔ fani ba la o y'an kelen ye o t'an denkɛ fɔlɔ nin ye denkɛ filanan in sa kulusi b'o bɔra finman koyokoyole la kulusi b'o bɔra bilenmani koyokoyole la fantanw ɲɛna k'o de ye américain ye ko ye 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 i tɛna kɛ américain ye i tɛna kɛ barolikɛ ye nin kew bɛ taa k'i to den o tɛ denkɛ filanan ye denkɛ sabanan ye O bɛ jeu min ka dɔrɔgu min ka bile min ka mugumani ta tango tango ta a bɛ ayiwa tɔgɔ ye di a bɛ barabulu meleke fɛn o fɛn ye dɔrɔgu ye a b'o bɛɛ ta. Bara caya ta. N'i kɔni ye denmisɛnnin kɔni ɲɛla i bɛ ka balancer komi ressort fɛn dɔ b'a kɔnɔ. Bara caya ta. Ayiwa. A ye mun ye. Denmisɛnw aw de ye sini dugutigiw ye aw de ye sini alimamiw ye aw de ye sini wajulikɛlaw ye n'a y'a daminɛ tiɲɛ an n'a ye dɛ n'a y'a daminɛ tiɲɛ an n'a ye dɛ Damɔzɔn kile an fɛ yan Bitɔn tile hali ni Ala ko kun tɛ yan jogo kun bɛ yan danbe kun bɛ yan Milaji tile jogo tiɲɛna misiri jɔlen tile jogo tiɲɛna Damɔzɔn tile la kafiriya tile faso tile wulona tile walahi san 7 suman tun bɛ sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan k'o mara sɛnɛkɛlaw fɛ nka misiri jɔlen tile san kelen balo ma se ka sɔrɔ ka mara. Kab'o yɔrɔ la mɔgɔw jigi kan ka misɛnya misiritigiw la k'u ti siɲɛ kan. Damɔzɔn tile kafiriya tile suman sɔrɔla san 7 sanji tun bɛ na san 7 ɲɔ tun bɛ sɔrɔ ka mara hali ni ji mana kɔn tɛ maa fa mɛ misiri jɔlen an fɛ o tile la o. O ti kalo bɛ ɲini k'a sɔrɔ kɔn bɛ ɲini ka du bɛɛ fa. O tuma o misiri ko ye mun ye. Ayiwa. Foyi kelen. Belebele. Mɛ a bɛ sɔrɔ ka kuranɛ cɛ k'an ka taa Ala deli sanji la. Komi Damɔzɔn tile o tun bɛ kuranɛ kalan. Ayi. Sa tun bɛ na. A tun bɛ na caman. Bitɔn tile kuranɛ tun bɛ kalan. Ayi. Sa tun bɛ na. Ayi. Fasu bulonna. Wuli kɔntɔrɔ ni sanɛ. Walahi. Tɔfɛ bilen ni piye jugu ni su jugu. Wuli jugu ni dugulasiri ni dugulamini. Belebele. Nka bamananw kuma danbe cɛ. Ayi. Walahi bamananw kuma balimaya cɛ. Tiɲɛ. Bamananw kuma furu cɛ. Bamananw kuma bamanan muso kuma sɔn fiyewu k'a ɲɛ wa a cɛ ɲɛna k'o jaabi. Bi ta kɔni. Anw ka bitaw b'i kɔli ta. Kɔli. Walahi. Bara caya ta. Sangare. Belebele. Ayiwa. Aw bɛ se ka to o cogo la ko sanji ka na. Ayi o tɛ na. Aw bɛ se ka dilan tigɛ cɛw la ayiwa ka cɛ janfa ka taa i sigi ɲɔgɔnkɛ kama o bɛ jɛnɛya yir'i la komi i ka sa e kɛmɛ ka dilan tigɛ cɛ la ko sa ka na o ma e ta yala ye. Bara caya ta. Belebele. Kɛnɛ ka taa ka bɛ taa kuranɛ a kun na suye kuranɛ kunna a t'a fɔ ko muso ka dilan tugu cɛ la. Tan o tigɛlen don fo Ala ka sanji tigɛ. A bɛ tigɛ. Bara caya ta. Sɔrɔna tigɛ min tɛ sanji ye. Belebele. E den daladen mɔgɔ t'i ba la e mɔgɔ t'i fa la. E bɔra yen ka taa Ndamana la. E bɔra yen ka taa Bamakɔ samiyaji binna cikɛla wɛrɛ foyi tɛ fa bolo e y'o kalama. E mago ma jɔ i fa la e mago ma jɔ i ba la ko o y'o fɔ kɔrɔ ni fa ye o ko o y'o fɔ kɔrɔ ni fa o salen ko e nana i sigi o dugu la jiko gɛlɛya nana i kan ka kuranɛ kalan. Ayiwa. Sangare. E daladen kuranɛ bi sanji jigin. Ayi. An ye tɔɲɔni min ni garisɛgɛ min kɛ n'an m'o wuli ka bɔ yen. Bara caya ta. Banikɔ belebele. I ti balima cɛ 5 i ye du si kɔnɔ k'u tɛgɛ ye minɛn kelen na k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ. An tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn kan mɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayi. Dusukun tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayi. Bon an bɛ se ka to ten ko an ka hɛrɛ sɔrɔ. Abada. An bɛ misiri kɔnɔ alimami t'an fɛ an yɛrɛ t'o fɛ. Sangare. Alimami ko Alahu akibaru an yɛrɛ bɛ Alahu akibaru ne yɛrɛ bɛ minɛ turu wala k'a fɔ Ala k'i ta tiɲɛ. Bara caya ta. I ɲɛma i ɲɛma mɔgɔ min jɔ bɛ kɛrɛ place la i nana ni biri o kɔfɛ hakilina foyi t'i la o ta ka tiɲɛ kɔ. Mun muso b'a. Sangare. A ma ban dɛ misiri kelen kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ka muso kan. Dɛ fo ka ɲɛ. Bara caya I ta. sigiɲɔgɔnkɛ den b'i ka du kɔnɔ. I terikɛ den b'i muso bolo. A tɛ sɔn ka ci mɔ. Groupe fɛn banna. An kɛ. Ayi. An bɛ bitɔn in bila yan. Awɔ. Awɔ an bɛ bitɔn in bila yan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye.